utukalo kile mugan san ba fila ani mugan aw minnu bi kan filɛ an ka bɔlɔlɔkannaw la ni wagati na Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkana ma ni y'aw ka wagati kunkurunin kunnafoni ale selen aw bisimila. Fanga sugu kelen dugusajɛ an ka jamana kɔnɔna la sa diɲɛ seleke naani maa bɛɛ lajɛlen ni fanga sugu ni ka a kɔn ka États-Unis kaw ka taa se Algérie ma Union africaine ma ka taa se Union européenne ma fo ka taga se Nations Unies ma kunu araba utukalo tile 19 san 2020 u y'u ka nisɔngoya yira k'a fɔ k'an ka wolomasiri tabaw n'u ye nin fanga sugu min kɛ ko a ma bɛn olu ma ko nka k'u b'a laɲini teliyala ko a ka segin a nɔ la. An ka fanga sinamatɔ ma olu ye fanga sugulaw ni ka olu fo k'u waleɲuman dɔn kunu araba utukalo tile 19 san 2020 n'o ye an ka wolomasiri tabaw ye k'a fɔ k'olu tun ye baara min daminɛ k'u ye o baara ni ka a se a dan na ko wa k'u bɛna fara u kan ni ka jɛ ka jamana in ka a labaara waati kunkurunin kɔnɔna la. Comité national pour le salut du peuple ni olu ye fanga sugu an ka faba kɔnɔna la yan nɔ kunu araba utukalo tile 19 san 2020 u y'a laɲini maliyɛnden bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ ka bɔ ni ka taa i ka ci la maa minnu n'olu bɛ taa u ka baarayɔrɔtagaw la ko bɛɛ ka bɔ ni ka taa i ka baara la k'u kelen don ka waleya bɛɛ ta waleya min ni jamana kɔnɔdenw bɛ u yɛrɛ ye a kɔnɔ ani bɛɛ ka taa i ka ci fɛ ko fosi tɛ maa si sɔrɔ fanga sugulen kɔfɛ sa ko maa minnu bɛ yen nɔ ni u bɛ ka tiɲɛni walew kɛ k'u y'a laɲini fɛ k'u ka olu ko ninnu ni ka u dabila. An bɛ taa kokan kibaru la an bɛ taa RDC kaw olu fɛ yen nɔ u ka wasaden dɔ bɛ yen nɔ ni ale tɔgɔ ye Albert Nzimba Zungami ale bɔnɛna ani na utukalo tile 15 san 2020 a kɛra yɔrɔ min na sa o de y'u ka dugu kɔnɔna ye n'o ye Matadi ye maa dɔw ka fɔla sa k'u tun sigalen don maa dɔ la u ye o minɛ ni ka o don bɛrɛ la maa min yɛrɛ ni ale bɔnɛna ani na sa a den dɔw bɛ yen nɔ olu ye nin kuma ye ni ka a seereya k'a fɔ ko maa min ni a minɛna sa k'ale sen tun bɛ maa fagata ninnu fɛ. An bɛ taa South Africa ŋunuŋunukan calen bɛ nin dugu in kɔnɔna la k'a sababuya kɛ u ka carte d'identité ko ye ni dɔ farala o sɔngɔ kan carte d'identité min yɛrɛ sa ni ale sɔngɔ tun bɛ t'i jɔ sefa wari 400 na n'o tun ye euro wari 6 ye nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi dɔ farala a sɔngɔ kan a taara i jɔ fo 1200 la nin duguma ninnu ko k'u ma jɛ ni nin waleya in ye. Ni bɛ dansigi an ka bi kunnafoni la Mali kunnafoni.net ale ye jabaranin kan an b'aw hakili jigin k'a fɔ ko bi ye farafin kalo san tile fɔlɔ o ye an bɛ dugawu de kɛ sa an ka jamana in ye an ka jamana halisa ala k'a basigi ni fanga suguli min kɛra n'o y'a sɔrɔ an ka jamana ka hɛrɛ b'o de la an y'a ɲini masa Aramani fɛ maa min bɛ yen nɔ ni o bɛna sigi an ka jamana kunna ala k'o kɛ jamana ɲɛmaa ɲuman ye ala ka jamanadenw ni o kan bɛn wa maa o maa bɛ yen k'anw ka jamana in k'a hɛrɛ ti fɛ an y'a ɲini ala fɛ jamana in ala kana tigiya ta ni ka a di ma sankura hɛrɛ ala k'a di an n'an baden silamɛden bɛɛ lajɛlen ma aw kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.